Auka bi kunnafoni bakurubaw la hanga jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ juru min kɔni tun bɛ anw ka jamana na n'a bɛ taa se CFA miliyari 205 bɔɲɔgɔnko ma o kɔni juru sarala an bɛ se k'a fɔ ko kan jamanaw ka juru min tun bɛ anw ka jamana na olu kɔni bɛɛ lajɛlen sarala ka ban o ye tare ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana ma. Tungarankew ka fara ɲɔgɔn kan kuluba min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma Haut Conseil des Maliens de l'extérieur a bolofara min bɛ kɔnɔwari jamana kan olu kɔni ye wele bila ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana ni kɔnɔwari jamana yɛrɛ ɲɛmaaw ma basigi ani kolosuma yɛrɛ bɛ se ka na cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin kɔnɔwari finitigila ka 49 min minɛnen don anw ka jamana kɔnɔ u ka ko ka lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen walasa sigi ka fɔ o bɛ se ka kɛ damu ye a kisaw la cogo min na. Farafina kibaruyaw la jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma Gambi sanji ka kasara kɔni kɛra sababu ye ka maa 11 bɔɲɔgɔnko k'o bɔnɛ a nen na a bɛ san 50 bɔɲɔgɔnko bɔ nin sanji kasara in tun ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Gambi yɛrɛ jamana kan. Aw bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni bi sibiri donya ye. Muharam kalo ni dɔw k'a ma jɔminɛ kalo o tile 15 ye bi hijira ye san 1444 sɔrɔ ka foli ni waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma danaya tali la ka da tele ɲɛta kan ka sababu kɛ a ka kunnafoni yɛrɛ sanumaw di cogo ye i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na bakurubaw la tare ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ma minisiriso min sigilen don anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo min na nin ye olu kɔni ka bataki ye ka jira ka fɔ jamana minnu walima kɔkan juru min tun bɛ anw yɛrɛ ka jamana na ni a bɛ taa se fo CFA miliyari 200 ani miliyari 5 bɔɲɔgɔnko ma an kɔni ka jamana ka cɛsiriw bilalen sen kan o sera ka kɛ sababu ye ka se ka ni nafolo kofɔli yɛrɛ sara wa nin bɛɛ lajɛlen sarala ka kɛ ni gɛrɛntɛ min tun bɛ anw yɛrɛ ka jamana kan CEDEAO yɛrɛ tɔgɔ la o wulili ka bɔ anw yɛrɛ ka jamana kan o b'a jira ka fɔ anw kɔni ka jamana an bɛ don min na komi bi a bɛ ka ɲɛnakili yɔrɔ sɔrɔ o cogo kelen na maa bɛ se ka fɔ nin ye wele kɔni datɔla ye an dɛmɛbaga jɛkulu yɛrɛ ka taa se maa o maa bɛ yen nɔ ka fɔ k'an kana sɔrɔ yɛrɛ baara kɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma investisseurs ka se ka wele da olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ Abdou Ouattara ale bɛ ɲininiba kɛ a tɔw la ka se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna an ka o siraw lajɛ. Mali jamana ɲɛmaaw ye kibaruya di jumadon k'a yira k'a fɔ min ye magobatigiw ye diɲɛ setigi jamanaw magobatigibaw minnu bɛ ni u bɛ Mali dɛmɛ walima minnu bɛ baara kɛ ni Mali ye ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi juru min tun bɛ an ka jamana la ko juru ninnu bɛɛ lajɛlen sarala a kɔrɔfɔ ɲɛfɔra an ka nafoloko minisiri fɛ marisi kalo tile 30 tɛmɛlen an ka minisiri Sanu n'o ye nafoloko minisiri ye ale tun y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ka sanga ni UEMOA ye gɛrɛndɛ min bi Mali jamana kan juru min tun bɛ Mali jamana na ko a sarali k'a a ma nɔgɔ o waati la marisi kalo tile 31 san 2022 sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra nafoloko la juru koɲaw la an ka jamana kɔ kan ale ni jamana kɔnɔ n'i y'a bɛɛ lajɛlen ta ka fara ɲɔgɔn kan a yirala k'a fɔ nafolo kasabi tari jɔ fo CFA miliyari 205 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la ka sanga ni bataki ye minisiri Aluseni Sanu bolona bɛ bataki min na a ko min ye CEDEAO ka sigi ta ko 61 ye min kɛra Ghana faba la n'o ye Accra ye juillet kalo tile 3 tɛmɛlen gɛrɛndɛ min kun binna Mali jamana kan gɛrɛndɛw wulila kalo 6 gɛrɛndɛ tɛmɛlen kɔfɛ Mali kɔni tun ma se ka a ka juru koɲaw ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ walasa ka juru ninnu bɔ a yɛrɛ kan na o kɛra sababu ye Aluseni Sanu ko gɛrɛndɛ wulilen kɔfɛ ka sanga ni wulikajɔ ni cɛsiri ni baaraw ye olu bɛ magobatigiw ale ni maa minnu bɛ baara kɛ ni Mali ye k'u bɛ u ladɔnniya k'a fɔ juru min kɔni tun bɛ Mali jamana na juru ninnu a koɲa bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra ka ban a yirala k'a fɔ gɛrɛndɛ wulilen ka bɔ Mali jamana kan UEMOA fɛ o kɛra waati min na dɔrɔn an ka magobatigiw ale ni an ka jamana sɔrɔ bɛ maa minnu bolo olu kɔni ye wulikajɔ kɛ joona joona juru minnu bɛ tali kɛ Mali jamana la minnu tun bɛ kɔfɛ n'a bɛ taa jɔ CFA miliyari 85 ni murumuru 5 la wulikajɔw kɛra ka olu sara
juru minnu fana bɛ tali kɛ sefa wari miliyari 66 la ale ni sefa wari miliyari 65 o juru bɛɛ lajɛlen kɔni sarala. Ni ye nin koɲa ninnu ta k'u lajɛ a bilala minɛ min kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali ni a dɛmɛbaa jɛkulu ani mɔgɔbatigiw bɛ se ka baara kɛ nɔgɔya la cogoya min na hakilina ninnu taara ka ɲɛsin o koɲaw de ma. Min ye an ka jamana waganiba ye n'o ye trésor ye o nafolo kasabi koɲaw la yirala k'a fɔ hakilina dɔw taara u ti kalo tile 9 san 2022 o waleyaw fana sera ka kɛ sababu ye juru dɔ tun bɛ tali kɛ miliyari 215 la o waleyaw fana sarala ka sanga ni jamana marabaw ka hakilina ni ɲɛtaw ye. An bɛ don min na i n'a fɔ bi nafolo minnu kɔni tun bɛ kɔfɛ n'olu baaraw kun ka suma o nafolo dɔw tun bɛ taa jɔ sefa wari miliyari 6 la, dɔw bɛ taa jɔ miliyari 5 la, dɔw bɛ jɔ miliyari 1 na. Jamana ɲɛmaaw ye o bɛɛ lajɛlen sara ka bɔ u kan na min bɛ se ka kɛ sababu ye baaraw ka se ka nɔgɔya an ka jamana ni mɔgɔbatigiw ni ɲɔgɔn cɛ. UEMOA ka gɛrɛndɛ binna an ka jamana kan janvier kalo tile 9 tɛmɛlen o waleyaw de tun kɛra sababu ye ka se ka gɛlɛya lase Mali jamana ma. A tun kɛra sababu ye fana n'a bɔra minɛnw na minɛn minnu bɛ tali kɛ furaw la ale ni magoɲɛminɛnw ka se kɛnɛya minɛnw ma ale ni sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ kɛ ka ɲɛsin coronavirus bana ma o sɛgɛsɛgɛli minɛnw fo ka se tajiko ale kuramafɛnw ma. N'a bɔra o minɛn ninnu na gɛrɛndɛ kɔni tun binna Mali jamana kan ka sanga ni CEDEAO ni UEMOA maaw ka gɛrɛndɛ ye. An bɛ don min na i n'a fɔ bi juillet kalo tile 3 tɛmɛlen gɛrɛndɛw wulilen ka bɔ Mali jamana kan. Mali ɲɛmaaw kɔni ye wulikajɔ kɛ joona min bɛ se ka kɛ sababu ye juru min bɛ Mali jamana yɛrɛ kan na ka se ka juru ninnu bɛɛ sara walasa an ka jamana sɔrɔ ka se ka yiriwa. Farafina jamanaw faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ kelenya tɔnba ye n'a bɛ f'a ma Union Africaine na o ɲɛmaaya bɛ Senegal masakɛ de bolo. An bɛ don min na ko bi n'o ye Macky Sall ye. Senegal jamana ɲɛmaa a kɔni kan ka tagama kɛ ka na anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ntɛnɛn nata min bɛ bɛn utu kalo tile 15 ma san 2022 min ni an filɛ a kɔnɔna na. Senegal jamana ɲɛmaa ka nali anw ka jamana kɔnɔna na an bɛ se ka fɔ a bɛ don hukumu kɔnɔ walima a bɛ bɛn ni waati kɔni ye waati min ni gɛlɛya ni dɔɔni yɛrɛ kɔni bɛ anw ni Allemagne yɛrɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Bari Allemagne kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni ka baara minnu kɔni bolodalen don an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ min bɛ ɲɛsin u ka finitigilakaw ka kɔɲɔ ma u kɔni na u bɛɛ lajɛlen sonsoro o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ. Mali kɔni jamana y'a jira k'a fɔ Allemagne ka finitigilaka minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ u ka pankolon ka munumunu salo anw ka jamana yɛrɛ kunna o kɔni ka sonsoro ni waati in na o kɔni bɛn tɛ Allemagne ma cogo si la. Ni dun ye Macky Sall yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ waati tɛmɛnenw na ale kɔni tun ye a ɲini Allemagne jamana yɛrɛ fɛ u ka se ka to anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ. Macky Sall ka ni nali anw ka jamana kɔnɔ ntɛnɛn nata o bɛna kɛ sababu ye kuma ɲɔgɔnɲɔgɔnw ka se ka bila sen kan. Ali Kulubali ale bɛ ɲinini kɛ a kisɛw la ka se ka ɲɛfɔli k'an ye. Senegali masakɛ ni fɛn min ye farafina keleyatɔn Union Africaine o masakɛ n'u ye Macky Sall ye hajirala k'a fɔ fɛn min ye uti kalo tile 15 n'u u bɛ bɛn ntɛnɛn natɔ ma ko ana ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka wuli ka sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na bɔ faso Mali kɔni kɔnɔna na. Jirala k'a fɔ fɛn min ye kibaruya sira min de y'a jɛnsɛ o de ye agence Anadoli kɔni ye ni o ni fɛn min ye Mali jamana ɲɛma olu ka baarakɛyɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ɲɔgɔn bolo yaasa ka se ka kunnafoni kɔni jɛnsɛ cogoya min de la. O de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ Macky Sall a ka nali faso Mali kɔnɔ ko a bɛna heure 3 bɔ ɲɔgɔn ko baara kɔni de kɛ. O de hukumu kɔnɔ Anadoli o ka fɛn min ye kuma fɔcogo la a bɔla kunnafoniya min kɔni kan o y'a jira k'a fɔ ko heure 3 bɔ ɲɔgɔn ko fɛn min ye Macky Sall a bɛna o de kɛ faso Mali kɔni kɔnɔna na. O y'a jira fana k'a fɔ nin na kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye Macky Sall kabini colonel Assimi Goïta ale kɔni ye fanga kɔnta mais kalo kɔnɔna na san 2021 nin kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ka se bɔ kɔnɔkɔrɔ kana bɔ faso Mali kɔni kɔnɔna na. A jirala k'a fɔ waati min na sa fɛn min ye Macky Sall ale bɛ k'i ka minɛnw kɔni koronto ka ɲɛsin faso Mali kɔni ma k'a fɔ a nana i sen don Maliko la walima kana bɔ Mali la. O de hukumu kɔnɔ ko o waati kelen fɛn min ye Allemagne olu ka wolomasiri taba minnu bɛ Mali kɔnɔ n'u o bɛ diɲɛ sirige naani jɛkulu fɛ ni o ni ka sɔrɔsiw MINUSMA o jirala k'a fɔ ko o n'u ka sɔrɔsi caman ka se ka o kɔni labɔ faso Mali kɔnɔ sani waati dɔ kɔni cɛ. O de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko Mali ɲɛmaa minnu bɛ yen bi fanga kɔni na ko fɛn min ye o kun ye layiru min ta ani ka o sɔnni sigi min kan k'a fɔ diɲɛ sirige naani wolomasiri tabaw o bɛ taa ka segin min kɛ faso Mali kɔnɔ u n'u b'a wele ko rotation ko k'o jɔ. Fɛn min ye Allemagne y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin waati ni fana kɔnɔna na ko Mali wolomasiri tabaw ko bi yɛrɛ de don koyi ko u kɔni ye wuli ka jɔ bɛɛ kɛ. Fɛn min ye Allemagne ka sɔrɔsi dɔw kun kana dɔ de kun Allemagne ka sɔrɔsi dɔw kun kan ka na dɔw kɔni nɔra bila ko fɛn min ye Mali minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ kɛlɛcɛw ani kɛlɛcɛkɔrɔw ka ko ɲɛnabɔli ma hali n'a sɔrɔ a kun y'a kuma minnu mɛnna u fɛ nɛgɛjuru siraw fɛ ko a kɔni banna kelen
pelekeo k'a jira k'a fɔ ko ni maa kofɔlɔ ninnu ko o baara kɔni o tɛna kɛ fiyewu u tɛ se ka fɛn min ye kɛ faso Mali kɔnɔ Sadio Kamara ale ka fɔcogo kɔni de la fɛn min ye Alimaw ka ministre ka kuma fɔcogo la min ye Christine Lambrecht ye ale y'a jira k'a fɔ ko Sadio Kamara ani Mali ɲɛmaw ko o kɔni ma sɔn fiyewu k'a fɔ ko fɛn min ye Alimaw ka sɔrɔsiw dɔw kana dɔw kɔni nɔra bila faso Mali kɔnɔ k'o tɛ jɛna a kɔni ye o de hokumu kɔnɔna sa o n'a o ka baara ka se ka sɔrɔsiya ta na sira kɔni fɛ ka a fanba ka se ka a jɔ yanni waati dɔw kɔni de cɛ ko hali n'a sɔrɔ Macky Sall fɛn min ye Alimaw ka maa ɲɛmaa dɔ ni ale willa n'u b'a wele ko Frank Walter Steinmeier ni ale bɔla fɛn min ye Senegal waati dɔ la ni a kun ye laɲini kɛ k'a fɔ Alimaw ko u k'u ka sɔrɔsiw kɔni to faso Mali kɔnɔ yaasa u na se ka lakana kɔni sabati cogoya min na ko nka fɛn min ye faso Mali kɔni ko o kɔni y'a jira k'a fɔ ni maa kofɔlɔ ninnu tɛ se ka don faso Mali kɔnɔ ka bɔ ni u yɛrɛ ye o tɛ jɛn ni a ye ko o de hokumu kɔnɔna sa fɛn min ye Alima jamana o kɔni y'a jira k'a fɔ u n'u ka sɔrɔsi caman ka se ka o kɔni bɔ faso Mali kɔni kɔnɔna na Macky Sall a jirala k'a fɔ ko sibiri ni o fana bɛnbɛ o tɛ kalo tile 13 ma ko a kɛmɛ k'i senfa fana ka taa fɛn ye Chadi jamana fana kɔni de kan ko ni ye jateminɛ kɛ Chadi ka se Mali kɔni ma fɛn ye kabini o tɛ kalo tile 18 san 2020 ko fɛn ye Mali wolomasiri tabaw ko olu kɔni ye Ibrahim Boubacar Keita k'ale ka fanga kɔni ɲɔngiri fɛn ye Idriss Déby Itno avril kalo tile 20 san 2021 ale fana fatulen kɛlɛdaga kɔni na fɛn ye a dencɛ ko o kɔni fana kɔni kɛmɛ ka o masakaya kɔni minɛ o de hokumu kɔnɔna sa fɛn ye Mali o ye Mali kɔni ka se ka ale kɔni jalaki fɛn ye farafina kelenya tɔn n'u ye Union africaine olu ka cakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni na nka fɛn ye Chadi kɔni ye ko baasi foyi o kɔni ma kɛ Chadi kɔni na. Diɲɛ seleke naani tɔnba ni a bɛ f'a ma ko ONU ale ɲɛmaaba ni an ko ma ko secrétaire général Antonio Guterres ale kɔni ye dantigɛli kɛ a ka kumalasela yɛrɛ kɔni ye ni dantigɛli in kɔni kɛ ka jira k'a fɔ waleya min kɔni walima gɛlɛya min kɔni ye an ka jamana wolomasiri yɛrɛ tabaw sɔrɔ min ni a kɛra an ka jamana yɛrɛ kɔgɔdugu min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma T-Site ni gɛlɛya in u kɔni y'a ɲanki ka a jira k'a fɔ nin ye gɛlɛya ye min yɛrɛ kɔni man kan ka se ka kɛ ka an ka jamana yɛrɛ sɔrɔ cogo si la cogo kelen na u ye tasi bila kɔni kɛ ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana ma minnu kɔni ni kasarala a ko la ka ɲini ala fɛ ala ka ɲini u la o cogo kelen na k'u ka dusukun kamikami yɛrɛ yira malidenw yɛrɛ bɛɛ lacɛlen na Abdou Ouattara ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kisa tɔw la. Mali jamana ye gɛlɛya sɔrɔ ni maa 42 fatulen maa 22 jogilen kɛlɛkɛcɛw la min waleya kɔni kɛra an ka marabolo la n'a bɛ wele ko T-Site jalaki binna maa minnu kan Mamour Tulon na o de ye Daesh ye n'o ye faraɲɔgɔnkulu ye Mamour Tulon ka tɔnba dɔ don diɲɛ seleke naani jɛkulu tɔnba n'a bɛ wele ko Nations Unies o ɲɛma Antonio Guterres ale ye nin waleya jugu in kɔn a ko waleya jugu min kɛra T-Site n'a bɛ an sɔngo marabolo fɛ u ti kalo tile 7 ni Mali lakana tigilamɔgɔw ye gɛlɛyaba sɔrɔ ko u bɛ nin waleya in kɔ maa minnu kɛra sababu ye ka se ka nin waleya jugu kɛ u b'a ɲini fɛɛrɛ bɛɛ ka latigɛ walasa u ka se ka minɛ Antonio Guterres ka dankan dɔ n'o ye secrétaire général ye ale y'a ka tasibila ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɔnɛna nin ko in na ka tila ka nɔgɔyada kɛ maaw ye maa minnu jogila nin waleya jugu la u ka kɔrɔfɔw la u ko faraɲɔgɔnkulu caman minnu ye bamaci wale kɛbaw ye minnu bɛ farafina Sahel bolo kan ni a jɛkuluba dɔ bɛ wele ko Al-Qaida au Maghreb ko nin jɛkulu ninnu ka wulikajɔ fanga bɔlen no kosɛbɛ min kɛlen no sababu bɛ Mali lakana tigilamaw ani Mali jamana kɔnɔdenw ka se maa minnu bɛ yen n'o ye diɲɛ seleke naani jɛkulu tɔn ka cidenw ye Mali n'a gɛrɛfɛ jamanaw la ko gɛlɛyaba bɛ u kan an bɛ don min na i n'a fɔ bi ka sanga ni lakanabaliya ye sɛbɛnfura y'a jira k'a fɔ kabini san 2012 lakanabaliya bɛ an ka jamana kɔnɔ mais kalo la san 2021 Mali camancɛ fanga maa ɲɛma Colonel Assimi Goïta k'a ye fanga minɛ bandaw ni Mokhtar Wane na k'a daminɛ juin kalo la san 2021 fo kana se an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko min ye Mali camancɛ fanga ye a ɲɛmaya bɛ Assimi Goïta bolo min tun y'a jira k'a fɔ ko a na kalafiliw kɛ février kalo la san 2022 ni o walew ma se ka bila sen kan ko hali bi fanga bɛ a bolo olu bɛ min laɲini o de ye Mali jamana ɲɛmaaw u ka se ka u jija cogoya bɛɛ lajɛlen lakana ka se ka lasabati. Kisa min bɛ tali kɛ jɔnya yɛrɛ la anw ka jamana kɔnɔ nin ye kisa gɛlɛn ye an bɛ don min ko bi k'aw ladɔnniya k'a fɔ maa min kɔni fatura nin waati laban ninnu na ni o ye Jogi Sidibe ale ka kumaw kɔni cayalen don anw ka jamana kɔnɔ bari nin ye musolaka ye walima an bɛ se k'a fɔ musokɔrɔba don min ni a fara ka a don bɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ a kɔni kɛra ja ye min ni a carina bɔlɔlɔ yɛrɛ sira fɛ ka taa se diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ se k'a fɔ ten tɔ cogo la an bɛ don min ko bi wulikajɔ kɔni kɛn bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin n'a waleya karagɛlɛn wale minnu kɔni bɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔ
fu yɛrɛ bɛ se ka siri a kisa danna cogo min na nka n'i ye jateminɛ kɛ jɛkulu min kɔni bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma RMFP nin ye kulu ye min bilalen don sen kan an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ jɔnya yɛrɛ ka se ka a kɛlɛ ka bɔ marakaw yɛrɛ ka yɔrɔ la ni an ko ma ko soninkew jɛkulu in yɛrɛ kumalasela walima bɛ se k'a fɔ a ɲɛmaa dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni o ye Salifu Laji Kamara ale kɔni y'a jira k'a fɔ ni muso laka in kɔni fara ka sababu kɛ a y'i ban jɔnya baara min ma an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na an bɛ don min na ko bi maa mugan bɔɲɔgɔnko olu kɔni welela ka t'u ɲininka kiiri yɛrɛ tigilamaw fɛ an y'a sɔrɔ maa saba de kɔni datugura olu ma kofɔlenw yɛrɛ la an ka Salifu Laji Kamara ale ye seereya minnu di a kumakanw na an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Assassinat intervenu le vendredi 29 juillet 2022 dans l'après-midi. Fɛn min ye juillet kalo tile 29 san 2022 midi tile waati fɛn min ye ni musolaka in kɔni ye a kɔni fa la wa a fa la cogo di o ye a jasode fɛn min ye a ka foro kɔni kɔnɔna na ka sɔrɔ ka a koronto ka taa n'a ye fɛn min ye tu kɔnɔnaw kɔnɔna ka taa a fa k'a farisogo tigɛ mɔrɔsɔ ani ka wulikajɔ kɛ ka laɲini kɛ k'a fɔ u n'a a farikolo yɔrɔ dɔw kɔni jeni tɔ minnu kɔni tola sa o ye o kɔni kɛ fɛn min ye bɔrɛ dɔ kɔnɔ ka taa o kɔni fili fɛn min ye ji folo tɛmɛsira dɔ kɔnɔ na baara min kɛlen filɛ nin ye ka madame Siribe ka se ka a fa fɛn min ye nin ye baganya baara de ye adamadenya baara tɛ maa ti sɔn ka nin kɛ ni baara ye cɛjugu de ye fɛn min ye lanibɔ di maaw ka bolo kɔni musokɔrɔba in yɛrɛ n'u ye Siribe ye a fa la mun de la cɔcɔ o de ye fɛn min ye musokɔrɔba in fɛn min ye kabini san 2019 ni a kɔni banna kucu k'a jira k'a fɔ ale de kɔni ma k'a fɔ ko ale ka du a n'a a bɔnnaw ye jɔnw ye ko a kɔni ti jɛn ni o ye fiyewu n'u ye esclavage par accident kɔni ye o de hukumu na sa ko a kɛlen k'o fɔ san 2019 ko fɛn min ye kɛwale jugu caman o kɔni tala ka sɛgɛrɛ dala kumaw ka taa se farikolo fana kɔni ma o de la o ye nɛni caman kɔni da a kan o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye juin kalo tile 10 sa a jirala k'a fɔ ni musokɔrɔba in muso 5 bɔɲɔgɔnko olu kɔni taara ka taa bin a kan fɛn min ye k'a sɛbɛkɔrɔ lajaaba fɛn min ye o muso 5 sa fɛn min ye faamaw kiiritigilamaw o kɔni ye o minɛ fɛn min ye kelen bɛ ko o datugu kaso kɔni kɔnɔna na o kɔfɛ o muso min kɔni kun datugula fɛn min ye ale somaw de kɔni ye wulikajɔw kɔni kɛ k'a jira k'a fɔ ko aw ka labila n'u b'a wele ko liberté provisoire ne fɛn min ye Mali kiiritigilamaw y'a jira k'a fɔ petu o kɔni ti kɛ o kɛlen sa fɛn min ye o muso in a somaw kɔni y'a jira k'a fɔ kabini o kɔni kɛla ko olu fana kɔni na ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ fɛn min ye madame Siribe in ka se ka a kɔni ka a bɔnɛ a ni kɔni na o ko o ye o baara de kɛ o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ min bɛ fɔ ko meurtre prémédité ko o baara k'a labɛn ani ka muso in fagali bɛɛ lajɛlen kɔni labɛn k'a dilan ka ɲɛ ani ka jatew bɛɛ lajɛlen bɔ a la ko o y'o de kɛ muso in fagali kɔni na n'u ye Siribe ye ne balimamuso fɛn min ye a kɔni fagali la maa 29 bɔɲɔgɔnko olu kɔni an bɛ yɔrɔ min na ko bi o kɔni minɛna maa 7 olu kɔni datugulen don kaso la peleku fɛn min ye a tɔw bɛɛ lajɛlen sa o kɔni ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni segi ka taa olu kɔni bila gendarmew ka bolo kɔni kan yaasa olu na se k'u ka hakililaw kɔni bula kan ani ka jateminɛw kɛ cogoya min de la a jirala k'a fɔ maa bɛ sa don nataw la i se mana yen na i bɛ minɛ de ka t'i ɲɔngiri fɛn min ye kiiritigilamaw kɔrɔ o kɔfɛ sa ka sɔrɔ k'i fili kaso kɔni kɔnɔna na anw bɛ weleda min de kɛ ka ɲɛsin jamana marabaaw kɔni ma nka kɛrɛnkɛrɛnyana fɛn min ye jamana masakɛ n'u ye Asimi Goyita kɔni ye Mali de ye jamana ye farafinna kɔnɔ jamana kelen min hali sisan fɛn min ye maaw de bɛ ka fa hali sisan ka sababuya kɛ ko u banna k'a jira k'a fɔ olu ti jɔn kɔni ye Mali de ye jamana kelen ye farafinna kɔnɔ hali sisan maa minnu bɛ yen ni u kumaniyalen don fɛn min ye u ka bɛɛ n'u y'u ka yaramabila n'u ye liberté ka ani ka u kumaniya fɛn min ye ji sɔnnima ɲinini na k'u kumaniya u ka forow la k'u kumaniya u ka fɛn min ye dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna k'u gɛn ka bɔ a kɔnɔ colonel Asimi Goyita jamana ɲɛma an bɛ min f'i ɲɛna o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye Crémis a n'a nɔgɔdugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna maa minnu bɛ yen n'u bolila ka bɔ u ka dugu kɔnɔ ka sababuya kɛ u bɛ ka gɛn ko fo ka kɛ fɛn min ye jɔnw ye n'u ma sɔn a ma o bɛ t'i jɔ fo maa 2,000 ani 800 bɔɲɔgɔnko kɔni de la u gɛnna ka bɔ de diyagoya u ka yɔrɔ kɔnɔna na colonel Asimi Goyita jamana ɲɛma an bɛ laɲini de kɛ e bolo i ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka wulikajɔ kɛ olu maaw na se ka sigi ka na o nɔ na cogoya min na gɛlɛya min bɛ yen i ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka fɛɛrɛ ɲini a la wa an b'a ɲini jamana marabaa bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i sen don a la yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na. Bakurubaw la an tun ye a ɲɛfɔ an ɲɛna malidenw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ tunkarankew tɔgɔ la n'a bɛ fɔ a ma Haut Conseil des Maliens de l'extérieur a bolofara min bɛ kɔnɔ wɛrɛ jamana kan olu kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ bila sen kan ka ɲɛsin kɔnɔ wɛrɛ finitigila ka 49 min minɛnen don an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ka ɲini an yɛrɛ ka jamana ni kɔnɔ wɛrɛ yɛrɛ jamanaw fɛ a yɛrɛ
kisa bɛ se ka labɛn cogo min na ni sigikafɔw ye basigi yɛrɛ minɛn kɔnɔna na min bɛ se k'a to sababu kana walima gwɛlɛya kɔni kana se ka don Kɔnɔwari yɛrɛ jamana ani Mali yɛrɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Kɔnɔwari kɔni kaw fɛ yen nɔ a bɛ fɔ kulu min ma Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ni o ye tunkarankew ka nin fara ɲɔgɔn kan kuluba ye a ɲɛmaa min bɛ yen nɔ nin waati in na hali ni y'a sɔrɔ Ahmed Jawara ale kɔni kɛn bɛ ka sɛgɛnlafiɲɛbɔ boloda nka maa min kɛn bɛ ka na Ahmed Jawara yɛrɛ jɔyɔrɔ ngolo fa nin waati in na ni o ye Mulaye Haidara ye olu ye bataki bɔ ka ɲɛsin nin kisa in ma walasa an ka se ka faamuyali ba sɔrɔ a la Abdu Watara ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ɲɛ la. Malidenw minnu sigilen no Kɔnɔwari jamana kan min ye bataki ye olu ye o dɔ sɛbɛn a kɛra Kɔnɔwari faaba la n'o ye Abidjan ye k'a ɲini Kɔnɔwari jamana ɲɛmaaw ani Mali taw fɛ u ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ min ye politiki sira ale ni ɲɔgɔn faamuya sira ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw la o waleyaw ka se ka kɛ sababu ɲuman ye Kɔnɔwari kɛlɛkɛcɛ maa 49 min minɛna Mali dugukolo sanfɛ juillet kalo tile 10 olu koɲɛw a ka se ka laban nɔgɔya ni hakilisigi ni basigi la. Mali magobatigiw ani faraɲɔgɔnka kuru caman olu farala ɲɔgɔn kan Kɔnɔwari jamana kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu b'a fɛ u ka ci ka se Mali jamana ɲɛmaaw ale ni Kɔnɔwari jamana ɲɛmaaw ma u ka dɔ fara u ka jija ni cɛsiri kan min ye bɛn ni basigi ni kolosuma Mali ni Kɔnɔwari jamana ni ɲɔgɔn cɛ o koɲɛw ka se ka lasabati ka sababu kɛ ko olu b'a dɔn k'a fɔ Kɔnɔwari ani Mali jamana ye sinji jamana ye baden jamana don hakilina ni laɲini min bɛ olu la bi o de ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye ɲɔgɔn faamuya ye sɔrɔsi maa 49 in ka minɛli koɲɛw la a ka se ka lasabati Mali ɲɛmaaw ni Kɔnɔwari taw ni ɲɔgɔn cɛ nin kɔrɔfɔ ninnu ɲɛfɔla Haidara Mulaye fɛ ni ale ye Maliden minnu sigilen no Kɔnɔwari jamana kan olu ka ɲɛmaa ye hakililajigila juillet kalo tile 10 san 2022 Kɔnɔwari kɛlɛkɛcɛ maa 49 minɛna an ka jamana pankurujigi kɛnɛba kan a yirala k'a fɔ siga kɔni kɛra u la k'a fɔ maa minnu don maa faalaw de don u kun nana jamana ɲagamuni ale ni basigibaliya sabati la an ka jamana kɔnɔ Kɔnɔwari jamana ɲɛmaaw fana ye dantigɛli kɛ k'a fɔ an ka camancɛ fanga maa ɲɛmaaw kɛlen don ka ni kɛlɛkɛcɛ ninnu minɛ sariya kɔnɔ sariya min ma lasabati ka sabu kɛ ko maa ninnu kɔni nana baara dɔ de la wa u nana sariya kɔnɔna la wa ku u nana hakilina min na ko hakilina in fana sabatilen no Togo jamana ɲɛmaa ye wulikajɔ kɛ k'i da don nin ko in na ale ka wulikajɔ senfɛ a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ale b'a laɲini k'a fɔ Kɔnɔwari jamana ɲɛmaaw ni Mali taw u ka se ka ɲɔgɔn faamuya ni koɲɛ in na olu seko n'u damayira ye min ye olu ka na o kɛ walasa ɲɔgɔn faamuya ka se ka lasabati min ye Mulaye Haidara ye Malidenw minnu sigilen don Kɔnɔwari jamana kan olu ka ɲɛma a k'a bɛ Togo jamana ɲɛmaaw fo u ka jija ni cɛsiri la walasa nin koɲɛ ninnu ka se ka lasabati Togo minisiri min ka baara bɛnnen no Togo ni jamana wɛrɛw kalali ɲɔgɔn na koɲɛ ma n'a bɛ wele ko Robert Dusay ale ye wulikajɔ kɛ ka na an ka jamana kɔnɔ juillet kalo tile 18 san 2022 a bisimilala an ka camancɛ fanga maa ɲɛmaa fɛ n'o ye Colonel Asimi Goita ye hakilina falenfalenw kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye Kɔnɔwari kɛlɛkɛcɛ maa 49 in a koɲɛw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ani bɔda ɲuman bɛ se ka sɔrɔ la cogo min na u ka se ka ɲɔgɔn faamuya u koɲɛw la Maliden minnu sigilen don Kɔnɔwari jamana kan ni u ka ɲɛmaa ye Mulaye Haidara ye a ka kɔrɔfɔw la a ko olu bɛ Kɔnɔwari jamana ɲɛmaaw fo ka tila ka Kɔnɔwari jamana kɔnɔden bɛɛ fo u ka wulikajɔ ni cɛsiri la u ye olu bisimila ko ɲuman min kɛ bɛn ni badenya ni sindiya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ k'u ka ɲɛnamaya kɛ hakilisigi ni basigi min na o koɲɛ ninnu a ye olu fa a tilara k'u nimisi wasa Mulaye Haidara ka kɔrɔfɔw la a ko Maliden miliyɔn caman de bɛ yen minnu sigilen don Kɔnɔwari jamana kan olu b'a ɲini Mali jamana ɲɛmaaw fɛ u ka nin ko in lajɛ ni hakili ye ɲɔgɔn faamuya ka se ka a sɔrɔ a la walasa olu Maliden minnu sigilen don Kɔnɔwari jamana kan olu kana gɛlɛya sɔrɔ. O bɛ kɛ sababu ye ka an kunda farafinna ani diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen kibaruyaw kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ Gambi jamana kan sanji kɔni bɛ ka na yen nɔ nin waati in na min ni a kɛlen don tiɲɛni kɔni ye Gambi jamana kan maa 11 bɔɲɔgɔnko o de bɔnɛna a nin na maa caman bɛ yen nɔ k'olu kɔni kɛ sigiyɔrɔntan ye Gambi jamana yɛrɛ kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ san 50 bɔɲɔgɔnko bɔ nin n'a ɲɔgɔnna kasara gɛlɛn o kɔni tun ma kɛ Gambi yɛrɛ jamana kan farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fantɔw ma an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Gambi jamana kɔnɔna la cakɛda mun sigilen bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wagati ko kɔlɔlɔw yɛrɛ kɔni ma o y'a yira k'a fɔ ko kalo tɛmɛnen ko sanji kɔni tiɲɛni kɛ yen nɔ o kɔnɔna la maa 11 bɔɲɔgɔnko olu fatura maa 500 bɔɲɔgɔnko olu yɛrɛ kɔni wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ ji ka tiɲɛni a kɔni yirala k'a fɔ ko sanji kɔni cayara kosɛbɛ ka taa juillet kalo tile 30 ka na a tile 31 yɛrɛ la ni jamana in kɔni kɔnɔna la o de la a ye degun yɛrɛ se maa hakɛ ma o bɛ tali kɛ fo maa 40 bɔɲɔgɔnko la o kɔnɔna la a yirala ko degun ye denmisɛnnin hakɛ min sɔrɔ n'o si tɛ san 5 bɔ o de bɛ tali kɛ fo denmisɛnnin 80 bɔɲɔgɔnko de la
u y'a yira k'a fɔ ko ni sanji in kɔni ye so caman de tiɲɛ wa a so ninnu yɛrɛ kɔni maa yɛrɛ kɔni tɛ se ka segin ka sigi a kɔnɔna la bilen. Burkina Faso jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko mouvement dɔ bɛ n'u b'a fɔ ma ko M30 Nahaba Wogbo ale maaw yɛrɛ kɔni tun bɔra jumado k'u ka dusumakasa yira barisa olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ fɛn min ye Faransi ambassadeur ye u ka jamana kɔnɔ ni o ye Luc Halade o k'a ka minɛnw yɛrɛ kɔni cɛ ka bɔ yen nɔ u kɔni nana to nin baara ninnu de la finitigilakaw yɛrɛ kɔni nana shuru u kan ni ka gaz lacrymogène yɛrɛ kɔni kɛ ka maaw jɛnsɛn o kɔnɔna la finitigilakaw nalen maa mun yɛrɛ ye nin waleya in bila sen kan ni o ye Yeli Moniki Kame ale yɛrɛ kɔni ka maaw ye a kɔni dogo finitigilakaw yɛrɛ kɔni na wa a y'a yira k'a fɔ ko juma o juma olu na bɔ ka ni dusumakasa waleya in kɛ fo Faransi ambassadeur yɛrɛ kɔni k'a ka minɛnw cɛ ka bɔ olu ka jamana kɔnɔ wa u ka jamana ɲɛmaaw olu fana ni Faransi ka baaraɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni jɔ u ka jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye finitigilakaw ye bolimafɛn fɛn tun bɛ ni maa ninnu bolo u ye a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni cɛ ka taa ni a ye. Hali sisan Yeli Moniki Kame a y'a yira k'a fɔ ko u tun kan ka nin tagama ɲɔgɔnna fana kɛ Bobo Julaso kɔnɔna la nka fɛn min ye yen marabagaw ye a yirala k'a fɔ ko olu kɔni ma yamaruya d'u ma u ka nin tagama in yɛrɛ kɔni kɛ yen. Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔna la u ka fanga sinamatɔ ɲɛma ni o ye UFDG Selou Dalen Diallo ale kɔni a yira k'a fɔ ko a ka parti maaw yɛrɛ kɔni ka bɔ k'u bɛna tagama kɛ ka ɲɛsin u ka jamana marabagaw ma ni wagati in na hali n'o y'a sɔrɔ fɛn min ye manifestation ye u ka jamana ɲɛmaaw kɔni olu bɛɛ lajɛlen jɔ ni wagati in na fɛn min ye parti ɲɛma ye a ka kumaw kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko u ka jamana marabagaw kɔni bɛ maaw bali u hakilinataw de la kuma min na olu yɛrɛ kɔni kelen n'u ka fanga yɛrɛ kɔni bɔsi ni ka o kɛ u ta ye o de la a bɛ wele bila a ka parti maaw ma u ka na tagama in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u ka kunnafoni di sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Afrika Guinée u y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni y'a yira a ka sɛbɛnw kɔnɔ ko fɛn min ye u ka jamana marabagaw ye nin wagati in na k'u kelen n'u ka quartier dɔw yɛrɛ kɔni kɛ finitigilakaw ka quartier de ye fɛn min ye ni fanga sinamatɔ maaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko o ye waleya mun yɛrɛ kɔni tɛ bɛn o de la ale kɔni b'a ɲini a ka maaw fɛ u ka bɔ ka tagama kɛ ka kɛɲɛ ni maa minnu bɛ fanga la u ka jamana kɔnɔ nin wagati in na. Somali jamana kɔnɔna la fɛn min ye Nations Unies maaw ni o ye diɲɛ seleke naani tɔnba ye olu y'a yira k'a fɔ ko ni dɛmɛ kɔni ma don ni jamana kofɔlen ma ni o ye Somali ye kɔngɔ yɛrɛ kɔni n'a degun lase maa caman kɔni ma barisa n'i y'a jateminɛ samiya naani bɔɲɔgɔnko kɔni kɛra nin jamana in kɔnɔ a si man ɲɛ u ka kuma lasela ni o ye Stéphane Dujarric ye ale y'a yira k'a fɔ sigi dɔw kɔnɔna la ko u baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ Somali jamana kɔnɔ ni o ye baɲumankɛlaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa 7,000,000 bɔɲɔgɔnko bɛ Somali jamana kɔnɔna la kɔngɔ juguman bɛ minnu yɛrɛ kɔnɔna maa 6,000,000 bɔɲɔgɔnko bɛ olu yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka ji sanuman min ta yɛrɛ kɔni sɔrɔ wa kabini janvier kalo tɛmɛnen na denmisɛnnin 500 bɔɲɔgɔnko olu yɛrɛ kɔni fatura ka sababu kɛ kɔngɔ ye Somali jamana kɔnɔna la ka fara o kan hali sisan Nations Unies ma u y'a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin 1,000,000 ni a kunkanfɛn ni olu ma san 5 yɛrɛ sɔrɔ kɔngɔ juguman bɛ olu la Somali jamana kɔnɔna la u ka jamana ɲɛma juillet kalo ban wagatiw la ni o ye Hassan Sheikh Mohamud ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ a ka kumaw kɔnɔna la ko ni dɛmɛ ma don olu yɛrɛ ma ko kɔngɔ in bɛ la ka juguya ale ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa ko o de la maa sata yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka caya tuguni u ka yɔrɔ dɔw la. Nin bɛ kɛ sababu ye ka dansigi aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔso minnu da lajɛ ka di an ma an bɛ foli ni waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka togodalamaw an tɛ sɛgɛn ni ka ɲina ka foli lase u ma an bɛ foli lase Kulukoro kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukoro yɛrɛ kɔfɛ dugu min bɛ yen nɔ ni o ye Kɛnɛnku ye Kɛnɛnku kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma Kasa Sɔmɔnɔso an bɛ foli lase a ma kofɔlenw bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini masa Aramani fɛ basigi ni kolosuma Ala k'o sabati anw ka jamana kɔnɔ ni Ala sɔnna ma sini aw ni Ibrahim Jɔnkoloni Kulibali aw na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan kibaruya minnu mana sɔrɔ Mali kɔnɔ ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma walawalali na kɛ o la aw ni ne waati wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ka se ka na kunnafoni yɛrɛ sanuman di aw ma Ala ka diɲɛ waati wɛrɛ don an garisɛgɛ la.